anga jamana ministry mimbe na le gacha onyeshine no anwa jamana ani jamana reche kunye nyina bolima buluja abeta mala ni wati na femiye mosku kau ulufe ibaye kafo abisindara serge la profe ale minye ministry nyogonye na be jamana ni jamana reche kunye ulunya na bo serge la profe akumata osefe ya ira kafo ko ale koniye invitation ni ka chi mali ama ka shabu ke ko para nyogonya mimbe anche sami fereta fulala alisa sega ya kwa ya tuwa mina kata nyefe laje alisa finkura mununi uluge sega faraka kumake uka ya ira fulule kunincha masalo wati kelena ulegu bya jumena laje mingera wati ka fo mi make ma ofele ka wala sa ko teria tuya mina fo mara fene mi géologie sirafe feu lara wulili tuya mina bela jide mesi isa bosofe na oluya bo wala ni abora olufe ibaye ka fo malita ani oluta ganya ko baraka ke akechugola akodi ibaye ka fo utara nyefe aye sahel ko kuma boka abi ko irishira ko nika demeni deme ko be aisi ajamana wiye femiye loye ko kuma ta sefe loye fulini tamni ko lashe ni wati na irishi jamana ma ube joro mina sahel jamana kono nika ufo saheli abedagu mina kuma kira oka ufla kuma le kuma lasa uturu jo kuna fulidila unye koro ilingalimi manake ulubulo ninga ke ulula unye ngalu ulukera ilingalikela dobe wenye ngalike ko sidawo ko ninga sigilla ba ko okele fleniye ko sidawo ko nyangini munta ka au jamana usekere ko sidawo fleniye ko ubuli ko haklina jumela mala logo ko ka ngali ajara nye ko sube ko mati ida du tonkola iga jamana te tomina lokuti matinda do tongola iga jamana ate tomina aye ufoko oprepela niga otike kontinanda do sida ko la sabula amma jamana abora sida wala abora ngali kala do rafne be o ngali ke ko aisi ko munkara au ko kunye sida wala akoko kabini to asigra fo suma maliba ofe ka fara jamana to ka ko sabula ko mali yere ko abisika jeti ni tombelebele adefai ko kabini asigira anga makoro olugu itasira mindi ama ayo otasira bla ko amena ko o misali surundo e minye ko ton olu yere damani nyonche ton yere kon la jamana yere damani nyonche ko aute femiye dangari wale tani ga nyogo segere ko ga ko o sosora ko sai na sisa ko ka sobu ke jamana wala jamana mi ni o ka giri ko sobe ga te sira wo kono o ka la suri sirafe ko sira wo jamana ko mena marfata ni ga u jamana nyogo no segere ni o Nigeria oni o ta ka la je ko ta sira ko o blala amena olu yerati uda do sira ko kuma lable na manya ka ko ubora IC de même misika ta ka nyeshi oma ko irishina ko o fero no ko do lu olu sigisinga ko bara ki ka tanu bi olu date sira ko kuma la ya wo tibe ni Nacionalmente, eu aí que for família, direction générale. Non, non, pour un beau bica, mais quand on direction générale, pour communiquer, communiquer nous connaissons la voie, il a pour famille, pour dar pela direita do campo. Querer ganhar muito no café, o veículo automóvel, o família. O família vem ordinaire ko ulu dane ka keni masikalo klibu na ko niya e ka foko mu suku ko ulu sa ni be fera vien tita ni ka joke ni na ta abi fili yoro mu na ko ni ina fo família empo ere
soba min asidi min kɔnɔna la a bɛ sɔrɔ yen nɔ fo ka taa se fɛn min ye impôt centre minnu bɛ yen nɔ an ka commune wɔɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ko a bɛ sɔrɔ yen nɔ fo ka taa se région kɔnɔnaw ma ko maa o maa bɛ yen nɔ sa k'i kɔni bɛ fɛ i ka vignette ta a baara olu bɛ daminɛ marisi kalo tile 7 impôt directeur ko a b'a jigiya k'a fɔ ko maliyɛn den bɛɛ lajɛlen bɛna faamuya. Ne ko katakatani b'a la katakatani a b'a la olu tɛ maa fɔ fɔlɔ. Musabe katakatani si bɛ yen ale fana bɛ yen n'a ko katakatani fila b'i bolo kelen don ka min di location na. Ça fait partie de tes sources de revenus. Bien les êtres me disent ma vie ni Samara mo ni kira sa. lo que la route les êtres de ma Ay ne te kada mo kala. Kada ni. K'a kɔni b'a jigiya k'a fɔ faso kan ko bɛna fɔ ko bɛɛ lajɛlen bɛna wuli ka jɔ kɛ ni ka taa i ka siraw ka taa olu ɲini. a ka ɲi dɛ lɛdi kan ka ta a ka tali nɔgɔya an bɛɛ ye. Tuwata. A kan ka ta. A bila faso wa ne la. Ayi jɛnti kɔni i yɛrɛ man k'i da don faso kuma la. O jagoya de. Jagoya don aw k'a ta a ta dɛ o y'i ka hakɛ o y'i ka devoir ye o y'i ka devoir ye faso nin tɛ n ye e yɛrɛ ye mun kɛ faso ye voilà bɛɛ ka ta politigi bɛɛ ka ta ala k'a ɲa. An bɛ taa ni kunnafoni ye ale de bɛ maa fa ka sɔrɔ i ma dɔ wɛrɛ bila i da maa kunnafonilen a ka fisa ni maa kunna sirilen conseil des ministres an bɛ taa a kɛnɛ kan arabani kelen kunun a kɛnɛ a sigira maa dɔw ye jɔyɔrɔ sɔrɔ dɔw bɔra o pilasi la dɔw ka tɔn o cira ka a dagolo ci k'a filɛbolo ci ka tila ka a ɲagasaw fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ ɲamaminɛn kɔnɔ ka sɔrɔ ka taa fili ba la. O kɛra dɔw la a kɛra kunun tiga ma don a nɔ la conseil des ministres ale kɛnɛ kan i b'a ye k'a fɔ arabani a ɲɛmaaya tun bɛ i b'a fɔ laadala ko la jamana faama ale bolo kuma kɔni a cayara kosɛbɛ kuma cayalen kosɛbɛ an tɛna an da don a bɛɛ la nka dɔw kɔni bɛ yen olu bɛ jɔ maa hakili fɛ maa bɛ se k'i da don o la i b'a ye k'a fɔ maa dɔw kɔni bɛ yen olu ye jɔyɔrɔ sɔrɔ dɔw ye jɔyɔrɔ sɔrɔ n'an donna ministère de la défense ale kɔnɔla la inspecteur en chef de l'état-major de l'armée de terre colonel Modibo Kuyate o jɔyɔrɔ o dira ale ma directeur adjoint du commissariat des armées o dira colonel Mamadou Togola ma n'an donna ministère des transports ani infrastructure o kɔnɔla la directeur des ressources humaines o tɛ DRH o dira du secteur des infrastructures Emmanuel Dao administrateur civil ale y'o ye n'an donna affaires étrangères ale kɔnɔla la conseil consulaire à l'ambassade du Mali à Abu Dhabi c'est Qatar non ou c'est où Abu Dhabi orange mais il faut faire la Émirats ou bien tu connais là-bas c'est toi. Tu connais là-bas? Non. Je suis Abu Dhabi. Commissaire de police Aminata Sissoko. Félicitations. Agara conseil consulaire. Mais do ko ala ka nyawu. Ministère de l'économie sera bosonero. Il va y avoir inspecteur à l'inspection des finances. Ibrahim Amidou Maïga à l'Étaraï. Inspecteur des finances. Aliou Djongoura Damele à l'Étaraï Nino. Nan na mine kono chargé de mission. Chargé de mission do mu reste ko sur ça. Uzati. Mati banya ko magati do. Do mu reste ko sur ça. Akeka nyendo. Madame Karambe Awa Boudjam ale tara ingénieur de l'industrie et des mines Moussa Dabo ale tara yenino n'an donna ato
urbanisme kono tali kɛra yen fɛnɛ communication o sira fɛ n'o ye kibaruya di ye kibaruya di sira fɛ premier ministre a ye kuma ta dɔgɔtɔrɔ a y'a yira conseil des ministres jama la ko ka kɛ ni jamana ye banni min kɛ accord la accord d'Alger jamana ko ko a t'a a la bilen n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko jamana ko ko a t'a a la bilen ministre so min bɛ yen ni o ka ca o ɲɛsinnen kun don bɛn sabatili ma ani ka accord ka a waleya ni a bɛ fɔ a ma ministère de la réconciliation de la paix et de la cohésion nationale de l'accord pour la paix et la réconciliation nationale nin bɛɛ de tun ye ministre so tɔgɔ ye premier ministre a y'a da conseil des ministres jama tulo kan ko o tɔgɔ yɛlɛmara dɛ k'a tɔgɔ yɛlɛmara a kɛra sisan ministère de la réconciliation de la paix et de la cohésion nationale accord de paix kuma bɔra a kɔnɔ pewu o bɔra a kɔnɔ wage ka yɔrɔ accord ko kuma t'a la bilen accord bɔra a la pewu o bɔra a la pewu a tɔgɔ tɛ fɔ bilen a la il y a le ministère de la réconciliation, de la paix et de la cohésion nationale. Accord pour Kumata voilà. Nandona, je répète Kairola, le ministre d'État de l'administration territoriale et de la décentralisation. Ako, autant mimbe ni alpha mago kaural renouveau, ko aton ko kadam neskunu nasa, kana sefo dien wati mi maka aton ko achira, achiri odronte, ka amugumu, mugumuli dronte, jangine ka klaka ato frananta, ninga afran, ka kenya manchela kono ninga ta afli bala, ka achira, amugumugura. Ni ka tila ka taa a ci a fili ba la o ne tɔn in ta k'a lajɛ a ɲɛma ko saga ni waati bɛɛ lajɛlen k'a kun bɛ bɔ a bɛ dɔ fɔ jamana ma k'a bɛ lagosili caman ta ni ka ɲɛsin jamana ma ko saga ani waati bɛɛ lajɛlen na sariya sira fɛ o kɔnnen don n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o kɔnnen don wa sariya kisɛ dɔ bɛ jamana bolo k'a fɔ association ni i sigilen don i tɛ ka taa jamana ŋunafan fɛ walima i bɛ ka lagosi ta ka ɲɛsin jamana ma i bɛ ci po o kawural k'a cira po abana magana kuma fo bla cira ko koron oral le renouveau ka cira la dam tanya anyama yoni mana ta ma jai ni ta to te mo tele ko lo marbu le munu ko marbu amana to mo oral kana ti ta ko nya asli bola to ko sa Artisan. Oh, jadi. Jadi tu atau jadi deh. Atau jadi. Ini aku ngadiu. Jo. Orang lagi hanya lagi. Alah mana dia ulah. Amal dia ulah. Saya ambil como kulu fara no ibe be na kulu ya ni nu ga no no tanto la kan ki tanto Umar Abdou Touré ale ka toni wala chira aton chira wala chira peu yo kala ko la kan ga dam mina rabi conseil des ministres ko na kuma chama fora da nunu be joma hakli fe ko sube jawu ke be bolo asina tara ni kuma fo ni ka fo fem ni madina ka ministre so na mane ka fo ko ani ga tawo ne shi fem ni siraba kana alini ko be no ko be transport du mani ko na o le ka fo ay communiquer ka ira ka fo ko fem ni siraba ali fo fem ma ko revêtement des travaux de revêtement o ko mina damne ala siraba sankala wala lu siraba be kan ke fem ni siraba be no na be bo aéroport la centre ville la kata aéroport mu keta ko siraba la fo ka se échangeur ni no ne avec le quartier du Mali la ko ka se fem ni rond point bam ni no na le ensu ale yɛrɛ kɛrɛfɛla la ko o yɔrɔ kɔni ko fɛn min travaux de vêtements ko o bɛna kɛ yen nɔ wa k'a baaraw bɛ daminɛ fɛn min mars kalo tile 2 ye
a bɛ daminɛ 23h wagati fo ka taa se 6h du matin ma o k'a kɔni b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuya don baara ninnu kɔnɔna la ko ka patience k'an minnu ɲɔgɔn kɔrɔ ko parce que n'i y'a ta k'a lajɛ a baara kofɔli ninnu a bɛna kɛ sababu ye fɛn min ye embouteillage ni fɛnw ka olu créer an ka sirafanaw la ko mais ko a ti kɛ dɔ wɛrɛ kama o de ye ka se ka an yɛrɛ ka sécurité ka olu dilan kosɛbɛ sira ninnu cɛmancɛ la ko a bɛ kɛ an yɛrɛ de ka bien-être kama ko donc ko n'a ma ɲɛ k'a bɛ ten tɔ k'ale kɔni b'a ɲini maliyɛnden bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen ka se k'i mun k'a baaraw kɔni bɛ ban fɛn min ye marché kɔni tile 2 ye 6h wagati. Ala ka a kuncɛ o ɲuman k'o di an bɛɛ lajɛlen ma Abidja n'an taara ça chauffe au Tchad Mohamed Tchad dɛ ay kɔrɔkɛ ko k'e ni yala baden bɛɛ kɛ fo ka dɛsɛ k'a kun dali yɔrɔ dɔ jakɔlɔn bɛ yɔrɔ min ayi ne ma se yen ne ma se yen dɛ ne ma se yan ayi arabudugu ninnu n ka kobatew bɛ boye a fɔ ye dɛ e k'a fɔ a ye ka fɔ a y'a dɔn a tulo b'a la min bɛ da arabi voilà olu kɔni non voilà Bugaye c'est Las Palmas, Amsterdam, Venise, Genève, l'île Barias, la Virginie, voilà, si c'est là-bas, voilà. n'a ye dɔ ci kana se k'i ka o fɔ n'i ma se k'o fɔ i bɛ n'i yɛrɛ d'i ma o Buruja. O bɛ ka n bɛ ka dɔ ka fɛn min kɛ video la ko maliyɛn dɔ bɛ yen ko wuli ko b'a fɔ ka taa dossier dɔ o kumana ko Mali daminɛna a ɲɛna de wa ko bɛ ko Mali bugɔli de don n'o de ko ɲininkali kɛ ko ni mɔgɔ ma tɔgɔ fɔ ko k'aw b'u ka dossier kɔ ko ni mɔgɔ ma tɔgɔ fɔ k'aw b'u ka dossier kɔ ko mana ko Mali daminɛna a ɲɛna de wa ko Mali bugɔli de don Mali bugɔli Mali bugɔli Ala ka bonya ko bɛ tigɛ don e ko mun bɛ Tchad Tchad mankan bɛ yen dɛ mun jɔn bɛ ɲɔgɔn u ka opposition ɲɛmaa yɛrɛ se a ti k'a fɔ ko bonera nin na kungo ka ca dɛ waati dɔ fana la ko le président introuvable ko k'a ɲini ko maa ye ko ça doit être l'arrivée l'intrus Comment courant ma ɲɛ jugu ye nana sa olu fɛ yen an dɔw kɛ musokɔrɔba ye ala minɛ dɔn tɛ malo koyi a b'a min fɔ ma ni maa ɲuman ka baara tɛ gini ko b'an ka taa taa n'a ye n'an taara ni kunnafoni ye ale de bɛ maa fa ka sɔrɔ i ma dɔ wɛrɛ bila i da kosɛbɛ fɛn min ye a sɛbɛntiyara a dafara a jɛra a dira komi o tɛ dɔ wɛrɛ ye o de ye k'a fɔ an ka jamanaden dɔw bɛ yen i b'a ye k'a fɔ mandat d'arrêt international mandat d'arrêt international ala k'a kisi o ma ya rabi international o b'a yɛrɛ i tɛ jamana kɔ kan mandat d'arrêt international ɲɛgɛnɛ o bilala u nɔfɛ o mana kɛ diɲɛ fan o fan o ye jɔn ye u ɲini ka na ni a ye an ka jamana a kɔnɔna la sabula kiiri ale mago b'u la maa fɔlɔ o jɔn ye Iyad Agali Iyad Amadu Bari nin bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Amadu Kufa Bari de don Kufa de y'u ka dugu ye Bilal Ag Sherif Bilal Al-Gabas Ag Intala Al-Gabas Fahad Ag Al-Mahmoud Fahad ale ni Ashafagi Ag Buhada ni maa ninnu Jagine a fɔla k'u ye fɛn minnu kɛ a dagosi ka bɔ fo ka taa fɔ a to ten a fɔ kelen tigɛden kɔni minɛ association de malfaiteurs kelen d'acte de terrorisme fila o tɛ fila ye crime contre l'humanité saba crime de guerre naani financement du terrorisme duuru blanchiment des capitaux
woro assassinat wolonvla incendie volontaire sheki blessure volontaire kononto violence et voie de fait et de dommages à la propriété d'autrui. Mais changer ena magala mise ngora eni kele ni kele rata ka da ma kele eni ka wala ya ni famu kele mu na assassinat olu te kele Primo en assassinat. Ah oui, c'est que. kele ndo te ma fa Ah, il y a plusieurs formes. kele ndo te ma fa jem kele ndo ko ni me fu ba wore ni ya dunga shaga no na krimi Merci à votre message. Ici, c'est la radio d'après MC. donc o de ble maintenant va changer de slogan amna slogan fale de amna fale va changer bonyanye am se bara ke ni mi no de ko ni amna ko ble de crime de guerre financement du terrorisme voilà otoye namanya ka fo ko ni manunu ko ni wulu no fe ambe jega do de ke ala ku do jamana kiri agar sigala ala ku do jamana kiri agar sigala o ko nunu ko ni ma nunu be jati terrorisme de do jamana contrôla o iba ka fo yene sigido fele kira Bruxelles tu connais Bruxelles ça c'est la capitale de l'Europe Bruxelles une européenne capitale pays Bruxelles fami Europe jamana wi ñogonye yene alamere comme yengala ñina ashan sendale bengala ka uyemandi terrorisme ko jiye kono ko ka alaje ko a financement ko a bomi ko jodde be war do terrorisme na yene ko ka o jate mineke ko waru ko lu bloquer amana ke jiye fa ko ka adam ne sai jamana wala ko jodde be war do terrorisme na on fait ko nyanyini ko do ka klaka o financement ko bloquer ka tibumne Magoron be ay amnisru de non kele do kala mala ay ça frôle to ba ko awalu ko wani fefe ko mina di terrorisme na don why na war de di Oluwa kalama ko war be di ozo kura ko war be namanya ko ubino ko nyanyini ko udon adofle ni ante oduma kle adofle ni awar boyoro dofle ni terrorisme wari abe boyoro mina adofle ni nye ni kuma taka alaje ibaye ka fo korea ko ni mbora kabi grabi ni abora kabi italien do uganka bla ubla gairo italien do masaba ulu kunganga bla ngene ibaye ka fo bara ko ni kera tugo ya bela jilena wala sa ubisika bla italien munu umnera en fer jalaka ulu fe a italien nunu uminerai namanya ka wago uminerai utara ulasa ko aligeri jamana kono lala aligeri jamana kono umena indonio italien nana alajesa comme alega jamana deundo ubisika la soro chugodi ene kuma wole nana bunsa ka bunka fo luka jamana deundo amese ka ulasoro chugodi amese ulasoro chugodi onyini ngali okele ni Algérie service de renseignement ni oduna nyogona o kala je usika demeni deme takanyesi uma wala sa ko mamunu la sabone no lubese ka bla akoma no yare amano ya ali doni ka sababu ke ibado mingera ene mingera la ye anyini ko malla ko mado be ko ka gere ulula ko nu gere la ulula ko lu be sika kurasoro ala ninga nima ko fole nunu ko ku umne ku di usumo malla kam go biya bunu mi sika umne ku di usumo ma ku di Italy jamana ma kuma fole ko ko malla ko jonne bi siko ke Algérie dagene oluwi selaka lisi bo ka dite ko ni lisi ko ayni mine nay barake ni ko amaw ko
ninnu bɛ se ka u minɛ ka ni u di aw ma fo a tɔgɔ fo ni Itali de ka d'aw ye u t'u bila Itali ni Algérie jamana yɛrɛ de ka d'aw ye u bɛ se k'u bila Algérie jamana o kɔnɔla la a ka di aw yɛrɛ ye cogo min na jɔngɛnɛ ko a baara a bɛ kɛ ten de o maaw la Yad Agali a tɔgɔ fɔra jɔngɛnɛ Yad Agali yɛrɛ denkɛ o fana tɔgɔ fɔra fɛn min ye Bilal al-Sherif o fana tɔgɔ fɔra jɔngɛnɛ u ye baara daminɛ ɲɔgɔn fɛ u ni maa ninnu u nana don ɲɔgɔn na ka baara ka a kɛ service de renseignement fila Algérie ta ale ni Italie ta u bɛ ka baara kɛ dɔɔni dɔɔni walasa juru kun a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ finalement juru kun nana ɲɔgɔn sɔrɔ juru kun kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ sa a fɔra ko bɔn ko ninnu an ka segin a maaw kan k'u tɔgɔ fɔ o ka ɲi Algabas Intala Ahmed Ag Bibi Khaled Ag Mohamed ale yɛrɛ de ye a tɔgɔ fils de Mohamed Ag Intala Intala den ale u nana ɲɔgɔn ye kelen kɔ sa ko bɔn ko an kɔni bɛ se ka u di aw ma nka aw bɛ wari sara de aw bɛ wari sara ko an bɛ joli bɔ ko 13,5 millions d'euros a b'o sara 13,5 millions d'euros a jate 13,5 millions d'euros a jate o si ka miliyari damadɔni ye a bɛ dɔɔni bɔ dɛ a bɛ dɔɔni bɔ miliyari damadɔni de sɔrɔ a bɛ dɔɔni bɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o fɔra i b'a ye k'a fɔ kuma kɔni o nana caya ko problème t'a la ko n'aw bɛ se ka na n'a ye dɔrɔn ko a ka ɲi an b'a di an bɛ se ka na n'a ye o kɛra o kɛcogo la jɔngɛnɛ u sera ka Algérie dugu min bɛ yen n'a bɛ f'a ma ko Tinzawatène a taara o bila yen u bilalen yen sa wari dilen kɔ waati min na u sɔrɔla ka u di jɔngɛnɛ ni ka sira ni ka a ta ninnu ka u dɛmɛ ka taa Algérie Tinzawatène o Tinzawatène sa u ka sɔrɔ k'u ta yen ni ka taa n'u ye Alger ninnu ka taa o kunbɛn yen a kɛra ten o de kɔni di terroriste ma kɔni nin ye wari sɔrɔ sira de ye ni y'a sɔrɔ tellement yɛrɛ de ni dɔ bɛ ne dɔw kɛ ni y'a sira dɔ ni ninnu y'a sira dɔ ye kɔni an bɛ dɔw olu de fana dun b'o kɛ dɛ olu de b'o kɛ gani olu de b'o kɛ olu de b'a baaraw kɛ olu de bɛ wari di dɛ ka mɔgɔw minɛ u yɛrɛ ɲuman an tɛ région sɔrɔ bɛɛ b'a sɔrɔ Masa Sumi Kalidou système a kɛlen don ka wele bila an ma bi kunnafonidilaw k'an ka ɲɔgɔn sɔrɔ palais de la culture la nɛgɛ kanɲɛ 16 waati arabu dɔgɔkun a kɛnɛ a bɛ ka sigi k'a b'a sigi a bɛna sigi ɲinanta bɛ kɛ Sangaribugukaw fɛ yen wele bilalen don bɛɛ lajɛlen ma an ka ye palais de la culture kɔnɔ bi min b'a kunna kan cɛ a bɛ t'o fɔ synergie d'action pour le Mali jɔngɛnɛ olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ko olu bɛ fɛn min fɛ an bɛ don min na i ko bi k'o ye transition civile ko dɔ kɛra sa transition civile ko ka o sigi synergie d'action olu ye i terikɛ min b'a la ne terikɛ i terikɛ min bɛ Kalankɔrɔ ne a b'a la ne terikɛ jumɛn i terikɛ dɔ bɛ Kalankɔrɔ sa a b'a la ala Kawuralere Nugu tun b'a la don bɛ ka to jeli olu ta bɛna kɛ cogo di sisan yanni kuma sa ko olu kɔni k'u bɛ fɛn min fɛ bi k'o de kɔni ye transition min bɛ an kunna yanni k'o ye sɔrɔsi transition ye ko ka transition civile ko u mago b'o o de la nin waati in na ko ka a sigi sen kan CEDEAO jɔngɛnɛ cɛ ka kuma don u bɛ ka n bu fɔ u bɛ ka n bɛɛ fɛnɛ fɔ u bɛ ka n bu fɔ yanni u bɛ ka n bɛɛ u bɛ k'o fɛnɛ fɔ ko olu kɔni olu mago bɛ ONU de la bi ONU ka kuma olu ni AES cɛ o AES ONU bɛ se ka a fanga fɛn fɛn bila balance kɔnɔ ko ONU k'o kɛ ko n'o tɛ ko a kɛcogo ma ɲɛ ONU ma kuma ko ninnu bɛna taa ko n'a dun taara ko a ma ɲɛ e bɛ maaw bila cargo ninnu kɔnɔ o y'olu ɲininka u ko ten dɛ k'olu kɔni bɛ ONU de kɔ ONU bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ ONU b'o kɛ walasa a kana jɔnwala fɛnɛ cɛya dɔ n'u ye jɔnwala fɔ o fɛnɛ cɛya dɔ a nka ko bɛ ɲɛmɔgɔ bolo jaa da i bolo a bɔ ka na
bolo b'a kan. 1865. Babea. Allô? Allô? Mansour. Bashfotula. Bashfoti Tony Jamu Kawale Gababi. Ah, un peu là. Ah. Deux plus là. Adjara Yimarko. Ah bah. 1865. Allô? Allô? Allô, on peut bien. Le total est déjà. Même à 18, 65. Allô? Allô? Ansouma. Bashi. Tony Jamu Kawale. Travel un peu bien. Ah. That's a good one. 1865, 1865. Allô? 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 Ansouma. On va Tony Jamu. Mon Sulman en plus là. Amin Arabi. Amin Arabi. Amin Arabi. Ah. Allah ka ɲɛ ka d'a ma. Amina Arabi. Nka an bɛ fo an t'an ka lamɛnni 20 1865 minnu na ne ka sira in fɛ a tɛ sɔn. Allo? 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 An sɔgɔma. Jamina ro baasi t'i la kɔni. Baasi foyi t'u la i tɔgɔ ni jamu. I tɔgɔ? Non, Burama tulo b'i la. Awa. Dati an bɛ maliyɛn ɲuman bɛɛ fo. Ni ko Mali an dun ka folibu bɛɛ lajɛlen na a b'aw yɛrɛ fo. A diyara n ye. Ko k'a fɔ CEDEAO mɔgɔw ɲɛna ko olu bɛ ko ni yɔrɔ dɔ sisan. Tuma min na olu tun b'a embargo sigi anw kan ka solution bila ka na anw fɛ. Ko Niger yan. K'o kɛra da u na dɛ u ka taa minɛbaaw wele. An fɛ yen o an fɛ to CEDEAO la tun bɛ Ala sɔrɔ. Awɔ. Ala ka ɲɛ ka d'an ma. A bɛ fo. Ala. 20, 18, 65, 20, 18, 65, vraiment 75, 25, 35, 38, 75, 25, 35, 38, 75, 25, 35, 38, Radio La Voix du Mali. Ciao, Khadija. Jara. Allô? Jara. Allô? Comment vous dites? Il faut. Ajara ni. Kanyama faut. Nyala sona.
Mala jangan ko ka tibefu. Tabarkala. Chige juri. Do Jiri mo. Jangina ka chiri mo. Jangina korge ka chiri mo. Ai. Afo ma fa. Kino ma chiri mo. Mas ko ga fiye. Kunde ni ko bonyana. Kika tala ko yo bra kika to ti mere. Wala mai. Tapi ko ni ko do nyane ki bi jeno. Ko mi do nyane ki ti jeno. Kiti jeno ni nyane ko ai do ne ko ba ko ya de. Ai mama to. Kia de to ko. Aguilera. Mati. Ko ga to mo ba kuma. Ai ino kuma na me ti bulo de free ni ko kuma. Mati ko to ko sa. No anda do no ati ka de kaso seri. Ko du je so man ne be ma sa bina. How to can you? Na bina na e du ni da mo ha e du. Ai how to can ne au ba chaman so goyi. Ma se tawali. Man da airfly. Kle kuturo airfly onda. Mo de ni ko sini kaso seri na ti ma su ko mo ne be annara. Ati ko mo ti la de fo sisa. Ala ma nye ko ni. Wada. Am be ke na we. Ata to me ba. Mati. Sino ni mora sino ka saka. Ko ka fan ko ni ka ma on ni sino che. Ni ko uruma ta ta ra yo. O ma tu ta so vede. Ule amako sindu ni na. Ule ajira ino tigani na. Ka ajira ino penna. Ko be ko ko mai. Amawa. Akira. Oni je to ani non. Onu ko ne jere o. Ino be ni ino be ta ko wa. O be wa ko no. Mo mo ni ka au de me amako ka ki au de maraka. Abu ma do ate shari'a ko ata ga shari'a tana go ko no. O de kira so be ni an wa mura. Ni abu ta to ma kire mo be mi no au de me. Mi no ka au na bara la ko au ka e ke na ta ma de mara tigre. O ni kire ka au na bara la ko au ka ma ta ka ali ko de mara do kele. Wa amna da go a setare a tabali taye. O ni kire au para ne ka taye no. Ni abu ko na kuma de mara ni ma de o bi ko fa de ma o pa de ma da me. Afla be. Masa mi do kan ga ka ki wani. Ya rabbi. Ambi ifo kusobe. Amala me ma rata. Bo kuma re me ti bulo fifi. Bulo fifi ta la bi. Ko mora kuma. Jara. Alo Mas. Jara. Mas terge ben terge. Odo. Alo na beyo. Chele biya. Kuma aku. Tabarkala. Min nyama aku. Mai na mai ma ko pai ba. Manmo. Ko so ba. Mas. Ne le buka ne do la ba ndo se lo de la. Muna. Mas. Ya du ka ta oni na. Ni ko ta de a fu ni man le ka do mo ka to ta malika. Abani se lo se to ta malika. Ko se lo ko ba pe. Ora to kan ga ma ta fro. Ya ko ta ona utna si ni ne so mo ni ne ka ko na awa na ta para ko. Será como vai ne. O cara que se ni no tiro ko na fu da an ta para ko. Ni ta fu. Jara. Alo. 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 Ma an sɔgɔma. Baasi foyi tɛ yen, tɔgɔ ni jamu. I ma yiga. Mas. Politiki tɔn ma ban fɔlɔ dɛ. A tɔ caman bɛ u k'a bɛ ci. K'a ci. Mas u k'a ci koyi. Munna. Mas an bɛ ka an yɛrɛ ɲini de koyi. Gɛlɛya ma ban Mali kɔnɔ kɔ. N'a fɔra ko halisa mɔgɔ dɔw bɛ yen a bɛ komi bɛɛ kɛ yɛlɛmɔgɔ la. Mas an balima minnu bagara jamana de kɔnɔ Mas. Ne hakili jiginna la. Mɔgɔ 40 mɔgɔ 100 ni ko kun bɛ ka faga jamana nin kɔnɔ. Ni ko jiri mɔgɔ ninnu bɛ yan u cɛ ka foyi fɔ mais bi
amana ke cogo ko ni mo ni ko ni doni be ka kwal aw de farsa da su kan ka sai ke jamana din ni kishi hal sa aw be kala ta ko kuma aw be ibawo mo mun be ta de ko an kunna an ban mu de faga kira don mu ka sabab na ko tabaraka an bi fu an ga mawrata allo allo 20 18 65 allo ma sumo bedi tokoni jamu ikona ci kuma mi tiens fort man ko de Allô? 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 Walaikum salam. Ajayi. Mas Globia. A Globia. A Globia. Ito. Baisabe. Baisam Globia. Bon, on va parler de mon plat pour là. Ni mata de jutala. Kata olina wa kata tola wo. Muni bi. Kata tola kata muni kata tola muni bi. On me masse on va gagner là. Amen. 20 20 18 65 20 20 18 65. Yana makelenda. Okay. Allô? Match moi. Toi ni jamu kawale ka bomi. Mamaro am Globia. Kami sudah ka unikan kebasan. Masih ini ada sama macam mana ada manual Islam. Kalau kami ini masalah kami suruh ida kebasan yang paling atas dia. Masih ni betul leher kan seru lagi terlalu kita ada sama tu. Awak sabar. Masa kita tidur kita ada. Voilà. Mas gitu, dah lagi apa ada tuan tak mungkin. Ujara yang kusube. Mas itu lagi besi mar. Mas besi kan? Akan euro. Akan tu. Tiba roibe filman lone. No, besi kan. No. Terga kan, c'est bon. Ici zo. No. Ino ma jane. Ne ni do nyakora ya mokma. Ne ni do nyakora ya mokma. Alors, besi kan. Voilà. Ala ka ngaja. Champs-Élysées. Que vous voulez. Parce que là, tu le fous. Ah. On Il y a la son. Elle a voulu. Ka pefu. Bon.